Ni anene ati dalijaya, ni anene ati dusuru, ni anene ati dalijaya, ni anene ati dusuru. Assalamu alaikum. Baramuso ka gajara kɛnɛ kan aw kulo b'aw denmuso a n'aw balimamuso Awa Jalo de mangana ka bɔ société Aminata Konate la ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye. Société Aminata Konate ale ni Sirifula jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛmukan sigi, jɛmukan min n'a bɛ wele ko baramuso ka gwajara. Gwajara ni an y'a ta ko 15nan kɛnɛ kan an sera an balimamuso min ma ale sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Yirimajɔ Zerni ma. Ayiwa an b'an sɔ don a la a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ a n'a kɛlen don ka fɛn min labɛn ka di ne ni aw ma an k'an sigi an k'o filɛ. Ni anene An tile nse tɔɔrɔ sɛn somɔgɔw tɔɔrɔ sɛn nse baramuso mɔgɔw don. Société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye. Ale ni Sirifula de jɛra ka jɛmukan sigi ni jɛmukan in bɛ wele ko baramuso ka gwajara. Ayiwa gwajara ni an y'a ta ko 15 la kɛnɛ kan an sera i ma i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ ani i kelen don ka fɛn min labɛn ka d'an filɛlikɛ jama ma n'i yɛrɛ kɛ baara ye fɛn min ye i b'i da t'o la k'o ɲɛfɔ. Ni tile ne ye Madame Mayiga Fifi Diallo. Bon n kɔni tɛ baara la an kɔni an ye ménagère de an bɛ tobili de kɛ. Ayiwa bi ne kɔni ye wijila de sɔrɔ n ko n bɛ n'o yira aw la. An kɔrɔbɔrɔ an b'o de dun. Ne furulen bɛ kɔrɔbɔrɔ de ma an bɛ wijila de dɔn. N ko n bɛ n'o de yira aw la bi n'Ala sɔnna a ma. Ayiwa Madame Mayiga baramuso mɔgɔw don an y'o de fɔ n ko baramuso nala kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo n'o ye baramuso ka segi ye n'o bɛ wele ko pani ye. Ayiwa i b'i ka ujula dumanba in i b'a labɛn ni baramuso ka pani ye k'a di an ka tilenikɛlaw ma. Ayiwa o diyara n ye aw ni ce. Sisan nɔ fɛn ni fɛn mun bɛ kɛ wijila la n bɛ n'o de ɲɛfɔ aw ɲɛna. An bɛ passer sauce la fɔlɔ après wijila bɛ nɔɔni cogo min n b'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. N ye sogo ko k'a labɛn k'a datugu k'a bila. Nin ye tulu ye. Tulu bɛ kɛ daga la fɔlɔ ka sɔrɔ ka sogo ko k'o k'a la. Après kɔgɔkisɛ filɛ nin ye kɔgɔkisɛ dɔɔni bɛ k'a la. N'i y'o k'a la après i bɛ tomati kɛnɛ i b'o dɔɔni ta i b'o ko o filɛ nin ye. Tomati kɛnɛ fɛnɛ bɛ k'a la. N'i y'o k'a la i bɛ sɔrɔ ka i ka lɔgɔti k'a la. Lɔgɔti filɛ nin ye i bɛ lɔgɔti k'a la. N'i ye lɔgɔti k'a la n'a jiranna i bɛ sɔrɔ k'i ka nafɛn mugu k'a la. N'i ye nafɛn mugu ninnu dɔɔni dɔɔni k'a la après jaba awɔ jaba bɛ k'a la i bɛ jaba sin n'a ka di i b'a susu i b'o k'a la k'o jiran n'a ye. N'a jiranna après i bɛ sɔrɔ ka tamuroni komi o sugula tamuro de don i b'a nɔɔni n'i y'a nɔɔni i b'a sɛnɛ i b'a ji dɔɔni k'a la. N'a jiranna o la i bɛ sɔrɔ k'a ji don. N'i y'a ji don i bɛ baramuso ka ne bɛ baramuso de utiliser. Ne bɛ baramuso ka jaba jirannen ne b'o dɔɔni k'a la k'a ka poivre k'a la ka fɛfɛ fɛnɛ k'a la. Après baramuso ka dagani sɛba ne b'o dɔ k'a la. N bɛ baramuso dagani fana utiliser n b'o fɛnɛ k'a la. Ni n'an tobira o la i b'a to fo i yɛrɛ ka na hakɛya ça dépend. N'a kɔni tobira fo ka s'a dan na tulu bɛ tigɛ. N'a tulu tigɛra i b'i ka forontobani k'a la. Forontobani filɛ n y'o fɛnɛ ko o fana filɛ nin o fɛnɛ bɛ k'a la. N'i y'o k'a la dɔrɔn i b'a datugu f'i ka na ka s'a mɔyɔrɔ la. Ayiwa Madame Mayiga nin kuma ninnu diyara n ye kojugu. An hakili la an balimamuso caman bɛ u tɛ se ujula kɛcogo la n'an ye nin filɛ lana an na kɛ kɔrɔbɔrɔw ye o senfɛ. Ayiwa n'Ala sɔnna a ma. Sisan n bɛ na n ka nandaga sigi. N bɛ fɔlɔ ni fɛn mun ye o ye ka n tɛgɛ ko safinɛ na. Baramuso mɔgɔw nana ko ka jɛ ka safinɛ de di ne ma. Ne bɛ n'o kɛ ka n tɛgɛ ko bi. N bɛ ka n tɛgɛ ko a tantanta de la o de filɛ nin ye tantɔ. O ye rose ye. Awɔ. N ye n ka daga kolen sanangolen ye n bolo. N bɛ n'a sigi tasuma kan. Sisan n ka daga ji jara n bɛ n'a lajɛ. Awa ji jara. A tulu kɔni bɛ taa 1 litre ɲɔgɔnna na. N bɛ n'o k'a la.
m'a to tulu ka chauffer dɔɔni tulu bilenna n bɛna sogo k'a la n ka sogo filɛ n y'a ko ka ban a filɛ nin n bɛna a k'a la sogo k'a la ka ban n b'a datugu sogo ji ka ja fɔlɔ sisan nin ye n ka tomati kɛnɛ de n y'ale ko k'ale labɛn ka ban n bɛ n'o k'a la n b'a lamaga dɔɔni awɔ sogo ji jara sisan nɔ n bɛna n ka lɔgɔti de k'a la n b'o fɛnɛ lamaga a n'a ka yiran dɔɔni a bɛ yiran dɔɔni n bɛna baramuso ka tomati mugu dɔ fana k'a la o b'a ɲɛ bilen kosɛbɛ n bɛ 4 sachet k'a la sachet 4 n b'o k'a la k'a lajɛ fɔlɔ sisan n ye baramuso ka tomati mugu de k'a la a ye ne ka n'a ɲɛ bilen kosɛbɛ kosɛbɛ a ɲɛna a couleur lagɛ a couleur kɛra rouge yɛrɛ yɛrɛ de sisan n b'a to a ka yira n'a ye kosɛbɛ awɔ halisa an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan an y'o de fɔ n ko baramuso kuma o kuma ale bɛ bɔ ni nouveauté kuraw de ye création kuraw de ye ayiwa an balimamuso baramuso ka tigadɛgɛ senw bɔra de tigadɛgɛ min n'a sanuyalen don n'a ka sanu ka tɛmɛ o tɔ bɛɛ lajɛlen kan ayiwa baramuso kɛlen don ka tigadɛgɛ bɔ a sɔngɔ ka di a da ka di ka tɛmɛ o bɛɛ lajɛlen kan i m'a ye wa a ɲɛ ka di n'i ye nin tigadɛgɛ san dɔrɔn ayiwa i ta i ka ko ye dɛ o y'o bannen baramuso ka tigadɛgɛ senw musolakaw a jɛnsɛnnen don sugu fan 14 bɛɛ lajɛlen na an ma da o dɔrɔn ma dɛ ayiwa baramuso ka layi soni fɛnɛ bɔra layi pati awɔ mɔgɔ minnu ni layi wɔɔrɔ man di olu ye baramuso ye layi senw fɛnɛ bɔ an y'o de fɔ n ko musolakaw baramuso ko k'ale ta ye aw de ye a kɛlen don k'a dabɔ musow de lafiyali kama muso si kana sɛgɛn baara la baramuso ye layi pati bɔ a jɛnsɛnnen don sugu kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na ne ni aw an t'an sen fɛ an ka sugu kɔnɔnaw magɛ baramuso a nana anw de lafiyali kama dɛ ayiwa n bɛna n ka daga lajɛ n'a yiranna awɔ sisan a yiranna kosɛbɛ a yiranna ni baramuso tomati mugu ye fo ka a ɲɛ bilenna sisan n bɛna layi dɔ k'a la baramuso ka layi de k'a la layi pati ne yɛrɛ kun ma deli k'o ye fɔlɔ wa baramuso ye nin bɔ ne kun t'o kalama baramuso tiɲɛ na aw ye musow lafiya dɛ awɔ n ye cuillère ɲɛ 2 k'a la sisan nin ye n ka jaba ye n bɛna n ka jaba de k'a la sisan n y'a ko k'a susu ka ban n bɛna o fɛnɛ k'a la n bɛna laurier bulu de kɛ n ka na na n bɛ k'o sanango k'o k'a la b'a kasanin diya awɔ nin ye mafeje de an b'ale san sugu la k'a tɔmɔ k'a ɲamaɲama bɛɛ bɔ a la k'a susu k'a tɛntɛn lilɔn tɛmɛ la o de filɛ nin ye tan n bɛna o fitinin k'a la o b'a kasa diya mafeje in ye dumuni kasa diyala de don a bɛ kɛ fakoyi na na o diyagoya a bɛ k'a la a bɛ kɛ fakoyi la a bɛ kɛ wijilanan na n bɛna o fitinin k'a la ni alhalwa ye alhalwa awɔ o fana ye kɔrɔbɔrɔnan fɛn de ale ni mafeje bɛɛ ye kelen ye mais kelen ka misɛn kelen ye kumaba ye n bɛna alhalwa de k'a la sisan awɔ n'i taara sugu kɔnɔ ko alhalwa u t'a dɔn tan dɛ bamakɔkaw yɛrɛ b'a wele ko binkisɛni n bɛ fɛ i k'a fɔ bamanankan awɔ an b'a fɔ alhalwa ani mafeje n ye mafeje k'a la nin ye alhalwa de ye sisan nin ye kabɛ de an b'a fɔ nin ma ko kabɛ kabɛ awɔ bamakɔkaw b'a fɔ ko flɛrini awɔ
sisan min o dɔ k'a la o fana ka d'a la kosɛbɛ a b'a kasani di a b'a sankɔrɔta b'a to tan a kana caya n y'ale kɛ tasuma na k'a sisi ka sɔrɔ k'a wɔrɔ o b'a kasa diya ka sɔrɔ k'a susu k'a tɛntɛn min o fitinin k'a la safa ale bɛ kɛ tasuma de la k'a jeni an b'a kɛ tasuma de la k'a jeni an bamakɔkaw t'a kɛ tasuma la ayi a bɛ kɛ tasuma de la k'a jeni ka sɔrɔ k'a wɔrɔ n'i y'a wɔrɔ o la i b'a dɔn i ka kolonin kɔnɔ k'a susu k'a tɛntɛn ka fitinin k'i ka nana a silen n'a sisibali tɛ kɛ kelen a kasa tɛ kɛ kelen kasa bɛ sisilen de la awɔ sisilen fana bɛ se ka kɛ favori la a bɛ k'a bɛɛ la awɔ ayi bi kɔni an bɛ kɔrɔbɔrɔw de fɛ yen bi ta tɛ kɛ basi ye k'an n'a bɛ dɛsɛ dɛ fɛn o fɛn dogolen don maliyɛn muso la bɛɛ lajɛlen bɛna dɔn sisan ko kɔrɔbɔrɔ n'a yɛrɛ ye fɛn min olu bɛɛ k'a la sisan a tora yiri farani o fɛnɛ bɛ k'a la n b'o fitinin k'a la sinon o ka teli ka n'an kunnaya ale ka kun awɔ donc n b'ale fitinin dɔrɔn de k'a la awɔ a ka ɲi ta n bɛ n ka daga lamaga aw yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka nan na dɛ baramuso tomati mugu de y'a bilen ta k'a bilen cori aw yɛrɛ ɲɛ b'a couleur la sisan a tobira fo k'a tulu bɔ bon sisan n ka daga yirana a bilenna a yirana sisan n bɛ fɛ k'a ji don awɔ n ka tamoroni filɛ nin ye ale n'an bɛ tamoro kelen kelen mun don a bɛɛ kelen mais Tɔnbɔkutukaw b'a don ɲintin de la k'a fin n'a finna o de b'a kɛ tantɔ i m'a ye donc n bɛna nɔɔni k'a sɛnɛ k'a ɲama-ɲama bɛɛ bɔ a la ka n ka daga ji don n'a ji ye awɔ n b'a kɛ ten daga ji bɛ don n'ale daga ji bɛ don n'ale de n b'a nɔɔni sisan k'a sɛnɛ mugu tɛmɛ na k'a ji don n'a ye nin ye n ka tamoroni ye aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n y'a nɔɔni sisan nɔ n bɛna ji sɛnɛ k'a kɛ n ka daga la n bɛna daga ji don n'a ye i m'a ye nin bɛɛ de bɔra tamoroni na nin bɛɛ ye bɛlɛkisɛ ni ɲama-ɲama de o bɛɛ bɛ bɔ a la sisan nɔ n bɛna se dankɔrɔba yɛrɛ de ma n'o ye baramuso ye n'o y'a ka jaba yiranen a n'a ka fɛfɛ ani poivre a n'a ka jaba yiranen n bɛna olu de kɛ n ka nan na pour que a ka n ka nan goût changer a dabɔra o yɛrɛ de kama wijilanan in dabɔra baramuso ka kɛ fɛnw yɛrɛ de kama k'a k'a la k'a sankɔrɔta awɔ n bɛna olu k'a la n bɛna poivre k'a la baramuso ka dagani de utiliser a nanjini ka di a saniyalen don wa timiya b'a la ne b'o de kɛ n ka nan na ne b'a mélanger tuma dɔ la n bɛ baramuso sɛbɛ k'a la i m'a ye n b'olu de kɛ n ka nan na tiɲɛ na depuis ne ye baramuso dunni daminɛ ne ka dukɔnɔmɔgɔw bɛɛ de bɛ dumuni kɛ ka fa walayi baramuso ka fɛn bɛɛ lajɛlen de ka di awɔ ne ye na o na tobi u b'i ɲininka u bɛ ne ɲininka ko sekɛrɛ jumɛn de bɛ ne bolo n ko o kuma na n k'aw tɛ baramuso dɔn dɛ ne ko ne bɛ baramuso dɔrɔn de utiliser ne b'ale dɔrɔn de kɛ n ka fɛn bɛɛ lajɛlen na nin ye sɛba de anw ɲɛ t'a la ale fana ka timi dɛ ale dilanlen bɛ ni sɛ yɛrɛ de a ka timi wa guba de b'a la a b'i ka nan gu changer yɔrɔnin kelen n bɛna o fitinin k'a la awɔ n ye kuyɛri ɲɛ kelen ta o bɛ ne ka daga bɔ aw m'a ye nin ye baramuso ka jaba yiranen de ne yɛrɛ kun tɛ nin dɔn an bɛ jabakurunin de san sugu la k'an sigi k'o yiran k'o cɛncɛnw n'o fɛn bɛɛ b'o la ka sunbalaw k'o la ka sɔrɔ k'o mugu bɔ hali n'i b'a kɛ nan na f'i ka ji de k'a la k'a bugubugu k'a k'i ka nan na baramuso y'an bolo bɔ nin bɛɛ lajɛlen de la walayi an bɛ nin san sugu la dɔrɔn ka sin k'a dafara dɔrɔn k'a k'an ka nan na a b'an ka nan sankɔrɔta a b'a timiya wa a ka di fɛn bɛɛ lajɛlen de la cɛncɛn t'a la bugubuguli t'a la tɛntɛli t'a la a nugulenin dɔ tɛ i b'i ka sachet dafara dɔrɔn k'a k'i ka nan na a b'i ka nan timiya kojugu baramuso ka jaba yiranen kɔni tiɲɛ na a ɲɔgɔn tɛ yen awɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n ye sachet 5 de k'a la o bɛ ne ka nan bɔ parce que a kasa ka di kojugu awɔ n b'a to tan sisan nɔ n ye n ka nanfɛn baramuso ka nanfɛn bɛɛ lajɛlen k'a la n bɛna lajɛ ni kɔgɔ y'a bɔ awɔ
tiɲɛ na baramuso ko in ne ka na ye bi ne ma da la n'a ɲɔgɔn bɛ bɔ kana nin fɔ sa an n'a nɛn kunu k'an dala kɔnɔntɔ awɔ k'an nɛn kunu k'an dala kolon awɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ nin na ko nin ye fakoyi de ne yɛrɛ kɔni ma deli ka nin ye ni bi tɛ awɔ tiɲɛ na baramuso ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ mɔgɔw ye sa aw yɛrɛ ɲɛ bɛ fakoyi in na dɛ a bɛ cogo min na tan wa a ɲɛ bɛ tan tɔ a couleur ka ɲi cɛncɛn t'a la dilanni ko t'a la i bɛ sin k'a ni da fara dɔrɔn k'a kɛ tasa kɔnɔna na k'i ka situlu k'a la k'a lamaga awɔ mais bi ta an tɛ fakoyi la an bɛ wijila de la ne yɛrɛ y'a ye u ka minɛnw de la n ko a diyara n ye kojugu u ka baara ɲɛna yɛrɛ yɛrɛ de awɔ ayiwa sisan an bɛna baara yɛrɛ belebeleba daminɛ n'o ye wijila ye farini mugu filɛ nin n y'a san k'a tɛntɛn k'a ɲamaɲama bɛɛ bɔ a la a filɛ nin n bɛna gosi sisan n bɛ fɔlɔ ka sɛfan de k'a la sɛfan kɛ kun y'a la pour que ka pati magaya n bɛ fɔlɔ k'o k'a la o la i bɛ se ka ji dose dɔnya quoi mais a tɛ se ka kɛ ni sɛfan ma k'a la mɔgɔ caman b'a kɛ u tɛ sɛfan k'a la an kɔni b'a k'a la pour que k'a magaya de awɔ n'ale ma magaya dɔrɔn a tɛ se ka dun awɔ n bɛ farini kilo 4 de ta n bɛ sɛfan den 10 k'a la awɔ bon n'a ka di mun ye ni sɛfan ka di i bɛ se ka dɔ fara a kan ne kɔni bɛ den 10 de k'a la o bɛ ne ta bɔ o b'a magaya awɔ madame Mayiga ayiwa ne bɛ fɛ k'i ɲininka o tuma ujula in a bɛ se ka dun tilela fana la a bɛ se ka dun wagati o wagati ka di ye awɔ a bɛ kɛ daraka ye a bɛ kɛ surafana ye a bɛ kɛ tilela ye barisa ne b'a ye mɔgɔ caman b'a kɛ ka mɔgɔw fana awɔ awɔ bon ça dépend n'i ka pati fununa ka se heure mun na a bɛ mɔ o wagati de awɔ sumaya bɛ yen farini wuli man di awɔ mais ni chaleur bɛ yen n'i y'a bila tile la a bɛ funu n'a fununa yɔrɔnin mun na dɔrɔn o y'ale mɔ wagati ye n'a fununa ka tigɛ fana o fana man d'a la a bɛ kumu ni farini fununa k'a dama tɛmɛ dɔrɔn a bɛ tigɛ a bɛ tigɛ a bɛ tigɛ n'a tigɛra o la dɔrɔn farini bɛ kumu a tɛ se ka mɔ a bɛ se ka mɔ mais a bɛ magaya kojugu a bɛ magaya dɔw yɛrɛ bɛ tila ka farini mugu dɔɔni k'a la après ka tila ka labɛn o la sisan n bɛna passer fununan na a filɛ nin ne ye n ka fununan nɔɔni de o bɛɛ n bɛ n ka ji dose de jateminɛ na quoi ka fununan nɔɔni awɔ ne ba ye u bɛ fununan da tigɛ dɔrɔn k'a ni kisɛmɛni kɛ ayi o yɛlɛ man di a yɛlɛ man di pour que k'a teliya ne bɛ n ka fununan nɔɔni o tiède la n'o ye ji wɔlɔkɔlɛni ye ka sɔrɔ k'a k'a la n bɛna fununan ji k'a la sisan n'i y'o k'a la n bɛ kɔgɔkisɛ dɔɔni k'a la bɛɛ tɛ kɔgɔ dun awɔ n bɛna dɔɔni dɔrɔn k'a la madame Mayiga halisa baramuso ka ga jara kɛnɛ don o tuma e furula kɔrɔbɔrɔw ma k'a sɔrɔ e tun bɛ se ujula dilan na awɔ o y'a sɔrɔ ne bɛ se o y'a sɔrɔ e tun bɛ se sisan kɔrɔbɔrɔw ye na de k'a tɔ la awɔ sisan kɔni ne sera an danyɔrɔ de la olu kɔni foyi tɛ dun yan yɛrɛ ni wijila tɛ hali an ka fɛti ni fɛn ninnu na n'i ko ko ka mun de dilan u b'a fɔ ko ka wijila kɛ a kɔni baara ka cɛ gɛlɛn dɛ pati gositɔla ka gɛlɛn dɔw yɛrɛ tellement gosili ka gɛlɛn olu bɛ taa pati nɔɔninen de san boulangerie la mais an yɛrɛ fɛ gu t'o la an b'an ka kɛfɛnw k'a la so ka sɔrɔ k'a gosi an tɛgɛ la a pati bɛ feere boulangerie la boulangerie mɔgɔw b'a bɔ bulbul la mɔgɔw b'a san dɔrɔn u b'a kɛ ɲintin na k'a yɛlɛn mais an kɔni bolo gu bɛ nin de la awɔ sikoro dɔɔni bɛ k'a la pour que k'a gu changer fitinin dɔrɔn awɔ bɛɛ tɛ sukoro dun wajibi tɛ dɛ a ka kɛ bɛɛ ta la ni sukoro tɛ dun minnu ta la dɔrɔn olu bɛ se k'a to yen awɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n ye cuillère ɲɛ 2 dɔrɔn de k'a la o b'a bɔ ne b'a dɔn nka nin wujula in a tɛ kɛ basi ye bi k'a n'a bɛ dɛsɛ fiyewu ayi ayiwa n ye n tɛgɛ ko ka jɛ de la baramuso ka ko ka jɛ n ye n tɛgɛ k'o la fo k'a jɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n ye n ka bague bɛɛ bɔ
sisan mina nga farni mugu de noni nya ke fen be kala ka ba mina noni sisan ni anene atidalichaya ni anene atidusulu ni anene atidalichaya ni anene atidusulu ni nga ji dozu hake ya kala sisan mina beurre de kala u ba magaya ka couleur changer ka ke jaune berba suya kadi ibe se ko kala mais ne bina beurre français de kentala awo ne be deli ko de kentala awa ba magaya na yere bora nyinti ngono fa be biriye awo beurre fe fa be biriye ne bina beurre kentala beurre model kacha awo ni anene atidalichaya ni anene atidusulu ni anene atidalichaya ni anene ni anoni ne afununa o yere nyebala afununa kosobe awo mena mo sisa ka ke nyintin kono awo ayo amo farni noni tola doni de be black kerefe ibo doni ta iba funfu aseti kono nke ni amo ka da kono akana noro le tanke ka ke yintin kono nana awo be doni funfu aseti kono be doni ke yere fana tegela kana noro tegela mina nga wijila mo awo ne bul kelen hakayay mais na kadi ibse ka dogoya komi na kadi ibse ka bunya kadi yere aywa an balimamuso an kun bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan an y'o de fɔ n balimamuso madame Maga ale bɔra ka ujula de dilan ujula dilan cogo bɛɛ lajɛlen y'a ye bɛɛ lajɛlen y'a gositɔla ye n'ala kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ ujula la an balimamuso bɛɛ lajɛlen y'a ye an y'o de fɔ n ko baramuso ka ga jara a bɛɛ lajɛlen de b'a kɔnɔ k'i degi tobili la o b'a kɔnɔ ladilikanw caman b'a kɔnɔ e tɛ min dɔn ne fana tɛ min dɔn an bɛɛ lajɛlen bɛ b'o kalama an b'a fɔ k'an tagama ɲɔgɔn kɛ baramuso ka ga jara ye n b'a kɛ fini na dɔw b'a kɛ ɲintin gansan na dɔw yɛrɛ bɛ tulu kɛ ɲintin na ka sɔrɔ k'a k'a la awɔ dɔw b'a kɛ fu la mais fu bɛ an ma dege o la ni anene atidalichaya ni anene atidusulu ni anene atidalichaya ni anene mina nga wijila lajɛ n'a wusura a filɛ ni y'a mɔnen de ye tantɔ m'a ye f'a bɛ décoller awɔ ni anene atidalichaya ni anene atidusulu ni anene atidalichaya ni anene atidusulu salamu alaikum ne fa somɔgɔw nte bi an kun bɛ madame Mayiga fɛ yen nɔ a bɔra ka ujula de tobi e ye ujula in nɛnɛ a bɛ cogo min na i t'i da to a la ni ujula in ye dumuni sugu min yɛrɛ ye fɔlɔ i yɛrɛ bolo i k'i da to a la k'o ɲɛfɔ an filɛlikɛ jamaw ɲɛna ne tɔgɔ Hamza Mayiga dilan ni a diyara nin dumuni ka a bɛ dilan yɔrɔ min yɔrɔ suma c'est à dire région mun na kosɛbɛ o ye nord fanfɛ yɔrɔ de ye olu de b'a dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ puis généralement u b'a dilan ni fêtew bɛ yen tuma min u b'a dilan o wagatiw la n'i bɛ dunan fana n'a nana i ka mɔgɔba nana i b'a fana dumuni na u bɛ wigila de dilan ka fana n'o ye maliyɛn bɛɛ ka kan k'i dege nin na maliyɛn muso kɔni n'i bɛ fɛ k'i cɛ minɛ ka ɲɛ i b'a mara ka ɲɛ barisa ne ɲɛ bɛ wujula in na cogo min na kɔrɔbɔrɔmuso ninnu bɛ cogo min na a b'i komi wujula de mais c'est ça dɛ ayiwa ne fa ne ma tile la halisa ladilikan jumɛn b'e bolo ka se baramuso mɔgɔw ma barisa baramuso mɔgɔw de y'a ɲini ka émission dɔ sigi n'a bɛ wele ko baramuso ka ga jara ale ga jara an bɛ yala yala quartier kɔnɔnaw la ka musow ɲininka tobilisenw na bi t'a yɛrɛ lajɛ muso bɛɛ tɛ se wujula tobili la donc an sera yan nɔ bi ladilikan min b'i bolo ani folikan min b'i bolo k'a lase baramuso mɔgɔw ma ani Sirifila télévision so ne bɛ mun fɔ dɛ ne bɛ baramuso mɔgɔw fɔ n bɛ Sirifila télé fana mɔgɔw fɔ parce que chaîne de don ne b'a lajɛ kojugu bon baramuso aussi n b'u fɔ pourquoi parce que u ye baara mun kɛ nin ye baara ɲumanba de ye c'est à dire ka an ka sɛnɛfɛnw ta k'a yɛlɛma bayɛlɛma chimique t'a la o de y'a diya ne ye parce que i b'a dɔn
fɛn ninnu daminɛnen tuma min na maji ni ninnu daminɛnen tuma bon mɔgɔw yɛrɛ ka fɔlɔ ko ye banaw caya u y'a dilan cogo min mɔgɔw ta an t'a dɔn a bɛ bɔ kɔ kan de ka na an t'a dɔn fɛn ɲuman don fɛn kolon don an t'o dɔn mais ninnu kɔni u ye an ka fɛn minnu bɛ sɛnɛ an fɛ yɛrɛ u y'o de bayɛlɛma ka kɛ parce que waati dɔw la u bɛ caya waati dɔw la ni a sɛnɛ banna dɔrɔn a tɛ sɔrɔ or maintenant a ma se i ka taa nan ni fɛnw san sugu la o sachet ninnu dɔrɔn i bɛ taa a sɔngɔ man ca n'i y'a jateminɛ a sachet bɛɛ kelen-kelen 5 dɔrɔmɛ 5 donc i bɛ t'o dɔrɔn san i b'i ka nan dilan a banna kuma banna sinon n taara nin san a tolila dɛ a ma ɲɛ dɛ non o t'ale la donc o de kama ne y'u ka ko diyara ni ayiwa halisa an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan an bɔra ka madame Mayiga ka ujula de dun an balimakɛ dɔ bɛ yan a bɔra ka dun halisa a bɛ ka fari mɔmɔ ne kɔni t'a gu dɔn fɔlɔ dɛ mais ne b'a dɔn kɔni baramuso bɛ na o na la ale tɛ goya n balimakɛ i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ. Ne tɔgɔ ye Yaya Jalo ye vraiment nani a dan lo en plus a dilanni ma gɛlɛn bon vigilant fana fɛn dɔ a dilanni fana ma gɛlɛn vraiment a fɛn na n'an jara yɛrɛ. halisa an kun bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan n'o tun ye madame Mayiga Fifi Jalo ye n'o tun ye ne yɛrɛ balimamuso ye a bɔra ka ujula de tobi ka di ne ni aw ma ujula in a jara kojugu barisa dilannen don ni baramuso ka nalakɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ni nalakɛ fɛn minnu n'u tɛ bɔ kɔkɔ n'u tɛ bɔ bakɔ nalakɛ fɛn minnu n'u bɛ dilan an yɛrɛ fɛ yen Maliba kɔnɔ yan nɔ n'an ka nakɔ kɔnɔ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ye an b'a fɔ an balimamusow ɲɛna ko bɛɛ lajɛlen k'i jija k'i tagama ɲɔgɔn kɛ baramuso ka nalakɛ fɛnw ye ayiwa an kɛlen don ka émission belebele min fɛnɛ sigi n'o ye baramuso ka ga jara ye an bɛ tila ka welewele bila an balima bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso kan denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an y'o de fɔ n'an bɔra seli la ala ka san wɛrɛ yira ne ni aw la ala k'an ka sanw caya ala ka haminako ala ka bɛɛ lajɛlen ta nɔgɔya an b'a fɔ ko k'an bɛn nin n'a ɲɔgɔnna caman ma baramuso i ta i ka kow ye a tɛ dusu dogo n'i y'a nɛnɛ a tɛ daji caya n'i y'a nɛnɛ a tɛ dusu dogo baramuso bɛ nana sugu la baramuso minnu bɛ sɔrɔ la